ka jamana kɔnɔ. Fala ye politiki a ɲagalen don wolofaw fɛ nin tile fila in kɔnɔna na. Wasabulon kɔnɔna na fanga ŋwaradabaw ka wasabulon wasadenw olu wulila k'u ɲɛsin conseil constitutionnel ma n'o ye sariya sunba jalatigɛyɔrɔ ye. Usman Sonko segili min kɛra ka na wasabulon kɔnɔ ka kɛ wasadenw ka ɲɛmaa ye ko u ma jɛn n'o ye bi u ma jɛn n'o ye sini. Sɛbɛn u y'a ta k'a di ko sabula san 2024 Usman Sonko waati min na a bɛ taa gouvernement baara la k'a jɛra a ka wasaden jɔyɔrɔ kɔ k'a tɛ se ka segin ka na tuguni ka n'o ta i n'a fɔ ko ma kɛ. Senegalikaw fɛ min ye gouvernement kura sigira. Gouvernement kura kɔni maa 30 o de b'a kɔnɔna na. Usman Sonko ka parti n'o ye PASTEF ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛ maire fɛn ɲɛ in na gouvernement baarakɛla ministeriya in na sabula u y'a yira sa k'a fɔ min ye premier ministre kura min nana a y'a ka sɛbɛn bɔ a n'olu ma sigi ka kuma olu ma ɲɔgɔn ye wa foyi ma sara u la. Jɔnmayi Fayi k'o fana ma u wele u m'u ɲininka u ma foyi f'u ɲɛna donc olu tɛ se ka t'u sen don nin ko in na. Député min bɛ halisa PASTEF tɔgɔ la n'o ye Guy Marius Sagna ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale welelen don brigade gendarmerie mɔgɔw fɛ Dakar kɔnɔna na a ko ale tɛna taa nin jaabi ko sabula min ye sariyaw ye a b'olu sɔsɔ min y'u ka sariya sunba ye weleli b'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wasadenya hukumu kɔnɔna na baara kan ka kɛ cogo min na k'u y'o bɛɛ lajɛlen majɛw ye a ko la. Benin jamanakuntigi yaasa ka se ka sigiɲɔgɔnw ni a dafɛ jamana minnu bɛ yen n'olu tɛnkunnen don a la ka se ka olu kuma ɲɔgɔnya ale ye taama daminɛ taama min kan ka taa n'a ye Nigériyakaw fɛ yen ni Ala sɔnna ma bi a kan ka na min ye Niger sini k'i kunda Burkina Faso ka AES ɲɛmaa a n'o bɛ se ka ɲɔgɔn masala cogo min taama ninnu bɛna tali kɛ min na sa kuma ɲɔgɔnyaw ka se ka don u ni cɛncɛnfuga jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ AES jamanaw dancɛ b'u ni jamana minnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye Nigériya ye ale ka wulikajɔ barika bonyanen don kosɛbɛ ninnu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na tajiko min bɛ Niger fɛ yen k'o sigi sen kelen kan o fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye n'olu fana ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa cogo min na min ye bamancɔlen ɲɔgɔnwale o kɛlɛlu fana bɛ se ka kɛ. Benin wasabulon maaw olu kɔni ye sariya ta kununko sariya min b'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ musaka yɛlɛma ka se ka faso ka nafolo k'olu kurutu k'olu kɔni baaraw sigi sen kan a yɛrɛ sa k'a fɔ Beninkaw fɛ sa nin baara in cɛjugu in nɔ bonyana kosɛbɛ min ye maa caman ye olu kɔni bɛ wari fu ta ka se ka namaraw ni yuruguyuruguw kɛ n'olu ye ni fobiyew ye a gɔndɛrɛli baara ko nin ye o daminɛtɔ ye. République démocratique du Congo kɔnɔna sa min ye FIFA kɔni ye ko ale y'a ɲini u fɛ sa fala aw ka coupe du monde ma daminɛ a kuma bɛ ka caya dɛ. Coupe du monde ale hukumu kɔnɔna na sa min ye Kongokaw ye ale y'a ɲini FIFA maaw fɛ fala ye k'u ye musaka min don billet la coupe du monde hukumu kɔnɔna na u ka supporters ko ka o lasegin u ma ko sabula k'u ma se ka don États-Unis kɔnɔna na ko ka sababuya kɛ ko Ebola ko est-ce que FIFA ye billet feere olu ma n'u y'a san dɛ k'u ka billet segin u ma n'o don. Kɛnɛya ko in ta na sira fɛ hali bi fala yi Ebola yɛrɛ k'a bɛ ka tiɲɛni kɛ fana Keniyakaw fana fɛ yen fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan a yira sa k'a fɔ ko maa 40 ɲɔgɔnko olu bɔra jamana wɛrɛw la ka na min ye Amérique jamanaw ye ko olu jɔrɔlen tɛ Ebola ko in na bi in na Keniyakaw fɛ yen wa sabula bana in a bɛ ka walankata ka taa de. Irisi ale ni Ukraine ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na ko min ye drone kɔni ye sa drone min ye kɛlɛ in kɛ nin yɔrɔ in na k'a dara wuli ka bon kosɛbɛ min ye Ukraine kɔni ye ale bɛ ka welewelemada bi kɛ bi yaasa a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye sanfɛ kɛlɛ la ka se ka ɲɛ sɔrɔ la. République démocratique du Congo ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna a ko maa 225 Ebola yera o de la olu fɛ yen nka ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a yira fana ko caman bɛ yen k'olu bɛ kɛnɛyali sira kan sabula bana min don n'i ma gɛrɛ a tigi la a tɛ se ka i minɛ. Américains ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɔrɔna caman tun bɛ olu la ko sabula nin waati laban in na olu y'a ye k'a fɔ ko Chinois bɛ ka u labɛn cogo min ni maramafɛnw ye ani ka bɛnkanw sɔrɔ ni maa caman ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi k'u kamaru ka baaraw kɛ ko u b'olu jatigɛ sabula Iran kɛlɛ la halisa olu bɛ k'a bila sɔmi minɛn kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ ni jamana fila ma jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka Iran dɛmɛ yaasa ka se ka dankari olu ka minɛn caman na nka a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamanakuntigi ye taali laban minnu kɛ Sinikaw fɛ yen ale ni jamana wɛrɛw la sa ko o kumaw fɔra o senfɛ
ko sisan k'u ji yasa jamana ban yɛrɛ ka se ka bɛnkan kelen sɔrɔ yasa min ye siranya mun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka bɔ cogo min na Canada ni Pologne olu tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na to u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min wulumasiri taba ka gun kan na min ye Ottawa ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka minɛn dɔw bɛ yen a bɛna olu san kɛrɛnkɛrɛnnenya la farajɛlajɛkulu ka hukumu kɔnɔna na Vietnam ale fana ni Taiwan Thailand olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka bɛnkan dɔ sigi sen kan sa kɛlɛko mana bɔ don min na u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na fala ye farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ an ka sabata sɛgɛw bɛ Turki dugu bɛ n'o ye Antalya ye Mali ale ni Iran kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen bari an dolanci la lamɛnbagaw ka hakɛ to nin kalo in tile 4 ni Ala sɔnna ma o kan ka kɛ Antalyakaw fɛ Turki dugu duman dɔ don fala ye ko ndolatala 20 o de sera kɛnɛ kan ye nka furugufurugu bɛ fala ye mun na sabula caman bɛ yen dege karamɔgɔ min bɛ yen ko joueur fɛ la tɛ cɛ ye dɛ k'a tɛ ka dogo yɛrɛ tuguni yɛrɛ ko sisan sa fɛɛrɛ de kan ka ɲini yaasa min ye entraîneur kura ko ye a ka sigi sen kan joona sabula fɛn caman bɛ fédération yɛrɛ kɔnɔ bi fala ye o de kan ka wuli k'u jɔ c'est-à-dire ko n'a sinaw de bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ aw ye conférence de presse kɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko fédération ta cogo ma ɲi nka secrétaire général min ye fédération kunna aw n'aw bɛ ka baara kɛ hali bi mɔgɔw b'o faamu cogo di aw ko fɛn min ma ɲi min y'o baara kɛ aw ko aw n'o bɛ to ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si tɛ k'o faamu entraîneur ko kuma fɔra ko entraîneur yɛrɛ min ye belebeleba yɛrɛ ye o ma ɲɛ nin wagati la aw tun bɛ se k'a to yen fɔlɔ bari an bɛ mun na an tɛ foyi la o an tɛ foyi la an bɛ taa mun bari an dola ta kɛ an tɛna taa coupe du monde na coupe d'Afrique fɛn tɛna na échange foyi tɛ yen denmisɛnninw bɛ sɛgɛn nafiɲɛbɔ la u ka t'u sigi u ka so n'u ni entraîneur tɛ bɛn u tɛ ka entraîneur faamuya ko u bɛ k'a dogo de u tɛ fɛ a ka bɔ kɛnɛma mais denmisɛnninw tɛ ka se k'a to a ta la parce que denmisɛnninw a bonya t'u yɔrɔ quoi u yɛrɛ parce que entraîneur fana fala ye fo personnalité de ka k'i la c'est-à-dire n'i kumana i ka lamɛn mɔgɔw ka sɔn i bolo mais ni mɔgɔw tɛ sɔn e bolo fo u bɛ k'a dogo a dun bɛ bɔ parce que ballon tan ye fɛn a tɛ se ka dogo ni u nana kɛnɛ kan don min na a bɛna da kɛnɛ kan bɛɛ bɛ bɔ a kalama quoi donc an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka faamuya don a ko kɔnɔna na fédération ɲɛmɔgɔw kɔni ka wuli k'u jɔ sabula baara b'u bolo n'i nana fɛn ta fala ye min man ɲi yanni ka a ɲɛ i bɛ sɛgɛn dɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ u bolo sɔgɔmada in na ta k'o bila yan Fala Keyita tun bɛ yan Ana Jara ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma kibaruya wɛrɛw na d'aw ma wuladafɛla la Keba Jalo ale ni Famara Berete olu fɛ dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu